الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم wala amadu ame setigi ala fo ka ala barikada ka ala wale ɲuman dɔ ka sɔli zamzamiyu makiyu madaniyu kan ya rabbi ala ka nafa n'a barika ye o tɛmɛnen kɔfɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ an'aw ka garibukɛ mankan don ni o ye Konate ni bɛɛ lajɛlen ko ma Konate Pressure International n sigiyɔrɔ bɛn mi Bamako ma bi alhamdulillah Konate bɛ direct la nin waati in na nin sanga in na Konate bɛ direct la ka wele bila kanubaga bɛɛ ma ani lamɛnbaga bɛɛ ma u bɛ jamana o jamana u bɛ dugu o dugu u bɛ kabila o kabila u bɛ quartier o quartier ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka Konate wele n bɛ sɔrɔ n ka téléphone numéro la sabu ka d'a kan an ka tagama kun cɛyalen don an dala village ni fɛnw na mɔgɔw y'an wele an ka numéro la ka dɛsɛ mɔgɔw tɛ k'an sɔrɔ an ka téléphone numéro la tuma dɔ la i bɛ weleli kɛ a ti don nka nin waati in na Konate siginna mɔgɔ kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen an ka client kɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an wele an ka téléphone numéro la an bɛ bɛɛ bisimila ani kura fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ nin waati in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ in bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sabu ka d'a kan kuma dɔ la n'i taara taama na n'i donna village la réseau bɛ perdu mɔgɔw tɛ an sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ ko caman bila u kunna nka ni ala sɔnna n'i y'an wele sisan nin waati in na i ni Konate bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala fama ka jɛ ye o la halisa an ye wele bila diɲɛ bɛɛ ma maa minnu bɛ yen k'u mago bɛ nafolo teliman na ka nafolo sɔrɔ karabali la teliya la k'a sɔrɔ i ma don ala tanamako la k'a sɔrɔ i ma taa bolitigi fɛ yen k'a sɔrɔ i ma taa sitanɛ sɔn k'a sɔrɔ i ma boli sɔn k'a sɔrɔ i ma baji sɔn ka nafolo sɔrɔ karabali la ni kuranɛ jɛlen ni kuranɛ aya jɛlen an b'a baara kɛ ni si jɛma den 3 ani suratul waqiatu kuranɛ jɛlen dan 20 min b'a sɔsɔ bilahi ne y'a fɔ aw ye siɲɛ caman diɲɛlatigɛ yɛrɛ sigilen don sababu kan wa diɲɛ bɛ wuli ni sababu de ye wa fɛn bɛɛ ye sababu ye foyi tɛ ɲɛ ni sababu tɛ bilahi ala ye adamaden da sababu dɔ la wa adamaden bɛ faga sababu dɔ la wa adamaden tɛ foyi sɔrɔ ni sababu tɛ bilahi o la ala fama ko kuranɛ kɔnɔ a ko fa atiba a sababan ne ala ka jɔnw a ye tugu sababu nɔfɛ ni maa min dala sababu la ka tugu sababu nɔfɛ a ka ca ala fɛ i ka laɲini ye min ye diɲɛ kɔnɔ ala b'o d'i ma wa lahara fɛnɛ i kungo bɛ nɔgɔya kuma in bɛ faamuya o la amadenw ne y'a fɔ aw ye garibukɛ in tɛ aw nɛgɛ ne tɛ aw jafa wa n tɛ foyi fɔ aw ye bilahi ne tɛ min dɔn Konate bɛ min dɔn n ye min ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn n b'o de lase n badenw ma mais ne tɛ foyi fɔ ne tɛ min dɔn o la an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo k'an ka client bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa o maa nana nafolo baara kɛ Konate fɛ yan maa dɔw tulo bɛ garibukɛ mankan na ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ n tɛ mɔgɔ nɛgɛ n tɛ maa jafa baara in bɛ kɛ 30,000 mais i bɛ 15 de sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 i b'i tɔgɔ n'i ba tɔgɔ sɛbɛn k'a ci an ma an bɛ baara kɛ baara sɔrɔlen kɔfɛ i b'a tɔ sara i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la wa bilahi i b'a nafolo mara kow ye ala ta ye nka ala ye sababu kɛ kow la ni sababu tɛ foyi tɛ yen o la Konate ka wele da kan don k'a lase n lamɛnbaga bɛɛ ma n ka abonné bɛɛ ma n kanubaga bɛɛ ma bɛɛ bɛ se ka garibukɛ wele nin waati in na ni ka téléphone numéro +223 72 24 02 98 numéro ye kuma dɔ la an ka taamaw senfɛ a kun tɛ ka don mais n'i y'a wele sisan i b'a sɔrɔ +223 72 24 02 98 a bɛ a tigɛ jan kan a ka hamiw jira ala la mɔgɔ o mɔgɔ ni hami gɛlɛn b'i la tɔɔrɔ dɔ b'i kan degun dɔ b'i kan i b'i ka hami jira daliba masala ala de ye hamiw wulibaga ye wa ni jɔn dɛsɛla n'i kamana gana i kan k'i ɲɛsin fɛn min ma o de ye ala fama ye n'a y'a sɔrɔ yatimɛ ka duwawu bɛ minɛ garibukɛ bɛna duwawu kɛ nkali na ala la a bɛ jaabi n'a y'a sɔrɔ misikina ka duwawu bɛ minɛ garibukɛ bɛna duwawu kɛ ne ye misikina de ye n b'a dɔn bilahi ala bɛ nin duwawu jaabi o la amadenw a y'a tigɛ ja k'a ka hamiw jira ala la i ta ye baarako ye a jira ala la i ta ye kungo o kungo ye gɛlɛya de b'i kan tɔɔrɔ dɔ b'i kan a jira ala fama na
ni ala suna nan ye do kala bi yanabo ula ba ka hamu jira mina do kala ni ala ka je a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alaka meswa alaka la Yunus bati sole ala Mustafa.